salue la jeunesse, vaillante jeunesse malienne, tout le peuple, le grand peuple malien, et aussi leur dire que c'est le bon combat. Comme ça, s'ils trahissent chacun à son niveau, qui aurait trahi cette lui a trahi toute l'Afrique. Voilà, donc on est ensemble, on reste toujours disponible, on viendra toujours au Mali prendre des leçons comme depuis le temps des Sundiata. Foli ani tanni ambe olase Mali actif lebara bela jelema Mali kono Mali ko ganga foli be se obela jelema obolma ke Bashir Cham bi Malaki plateau sanfɛ madobe ambulu koro mamini abura Burkina ni abe séjour la en no ba Mali ba kondala anye wulga jo ke ka awula ka se ranga plateau sanfɛ Yusuf Miamba inikle inikle Cham se ka ko fo en flebo yalisa yani nga kuma damne me foli lase malien dun bema ani nyamogo bema u ka wuli ka jɔra ka farafinnadenw ka yɛlɛma hɔrɔnya ɲini o kɛlɛ sira fɛ n bɛ foli di maliyɛnw bɛɛ ma komi i y'a fɔ cogo min na Cham Isufu Ɲanba nin tɛ n sen fɔlɔ ye a ka media kɔnɔ tuma caman wala an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ media kɔnɔ donc ne fɛ media ninnu mɔgɔ minnu b'an suivre o caman ka ɲi k'an lɔn sisan voilà sinon ne COPA BF Burkina jɛkulu dɔ lo coalition des patriotes africains du Burkina Faso Burkina Bew Kamelo voilà donc denmisɛnw min wuli no sifinnakaw min Burkina fana kɔnɔ min wuli no ka lajɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ k'an ka yɛlɛma hɔrɔnya bɔsi ka bɔ tubabuw bolo ka kɛ an ka jamana ka kɛ an yɛrɛ ta ye n'anw yɛrɛ ko jamana ka sira min ta o k'o sira ta donc ka t'o sira fɛ sa o kɛlɛ sira fɛ anw kɛlɛ caman kɛ i n'a fɔ tuma min na aw kun y'a mɛn ko Burkina ko mɔgɔw kun wulila ka sira tigɛ ko Faransi convoi ti tɛmɛ voilà o kun ye COPA ka baara kɛ nin ye COPA de kun y'o initier jamanadenw tɔw tuguna kɔ voilà donc anw ka kɛrɛ ka taa taw bolo hakili jigin k'a fɔ ko o siratigɛ min kɛra a ma dogo maa si la farafinna ni farajɛla kɔnɔna diɲɛ kɔnɔ a ma dogo maa si la ni aw yɛrɛ hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin furakɛli dɔ ko o ye drone dɔ lajigin ni manabɛlɛ ye donc a ma dogo maa si la o convoi kelen de continuera ka na a tɛmɛna Niger fɛ fo ka na a yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la voilà donc o kɛlɛ sira yɛrɛ de fɛ fana bon jamanadenw nana bɔ k'a fɔ ko jamana tigi ka fɛngɛ ka Europe ka fanga bin donc COPA BF fana ye tani kɛ o mobilisation na voilà donc o de nana kɛ ka Europe ka fanga bin donc pour voilà un peu seulement voilà an bɛ se ka ka fanga fana binna voilà i n'a fɔ ko ani Faransi fana ka surun ka tɛmɛ population fana kan Burkina nɔ wa ouais bon Rock kun y'a kɛ cogo min na y'a dɔn Rock ye san 6 lu kɛ fanga na san 6 nin kɔnɔ a natɔ kura ye Rock nana bolo min kan ni mɔgɔ jamanadenw yɛrɛ de kun wulila ka kɛlɛ kɛ an ko insurrection ka Blaise gɛn an ye transition kɛ transition banna Rock nana bon i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɔra ka Blaise gɛn u caman bɛɛ kun yɛrɛ ban no faragɛw ka fɛngɛ ra jɔnya ra donc olu nana kɛ ka Blaise gɛn parce que Blaise ni tubabuw de kun baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Blaise gɛn transition nana transition ye a ta kɛ ka taa donc Rock nana sisan Rock b'a lɔn n'ale ko a bɛ jamana ni mara f'a k'a yira ale ko ale ye souverainiste c'est-à-dire mɔgɔ min b'i fɛ ka lɔ ni an ka voilà yɛrɛma hɔrɔnya ye donc o sira fɛ a y'u kɛ a bɛ bɔ ka ko dɔw kɛ i b'a fɔ k'a ye souverainiste ye a bɛ jamana farafindenw ka ɲɛ fɛ sini a bɛ tila ka dogo ka ko dɔw kɛ donc a tor'o la a y'an hakilina suɲɛ ten fo kalo 6 bon tuma min na a bɛ lɔn sisan ko Rock tɛ a bɛ farafin ka a ti farafinw ka nafa fɛ a bɛ tubabuw yɛrɛ lu kɔ donc a nana kɛ anw ye Kémi Séba invité Burkina donc Kémi Séba nani COPA BF Kémi Séba invité Burkina Kémi Séba nani Rock ye Kémi Séba minɛ k'a datugu donc i b'a lɔn a bɛ cogo min na bi bi na ni farafindenw wulila k'i bɛ farafindenw ka kɛlɛ kɛ ka an bolo bɔsi ka bɔ tubabuw bolo ni e jamanatigi wulila k'o tigi kɛlɛ a b'i n'a fɔ sisan i bɛ Faransi le kɔ donc Kémi Séba ka ko nin kɛra san a yirara an bɛɛ y'a ye ko Rock vraiment mɔgɔ minnu a bɛ baara kɛ ni tubabuw ye dugu ma voilà
kana na kɛ Mali la coup d'état kɛra Assimi Goïta nu yira yɛrɛ la o y'u ka position yira a ka ministre des affaires étrangères taara ka taa kuma yɔrɔ fɛ fɛngɛ fana taara ministre de Umaru Jara ale voilà olu bɛɛ taara o taara bolo min kan ka taa yirara olu ye sira min ta anw bɛɛ ka hɛrɛ bɔra ka tugu kɔ rock ma sɔn a b'a fɔ n y'a mɛn maa ma sɔn donc ninnu ko ninnu kɛra ten k'a yira an bɛɛ y'a lɔn sisan ko rock yɛrɛ mɔgɔ min don a bɛ dogo ka baara kɛ ni faransi ye bon et puis sécurité fan fɛ résultat foyi tɛ yen donc o kow lajɛnna ɲɔgɔn kan voilà mo jamanadenw wulila ninnu fana y'u ka responsabilité ta. Voilà, voilà. Ayiwa i b'a an bɛ latali ko kuma la n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko jamana saba Yusu Miɲanba minnu bɛ dancɛ bɔ n'o ye frontière ye i b'a ye le Mali le Burkina ani la Guinée fanga taraki kɛra ni jamana saba ninnu bɛɛ kɔnɔna la nka a bɛ Mali ta bɛ san 2 kɔnɔna la Burkina ale ni Guinée olu ma san bɔ fɔlɔ mais i b'a ye k'a kɔni bɛ kalo caman bɔ mais jusqu'à présent an b'a ye k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ lajɛ dɔ kɛ n'an bɛ se k'a fɔ ko mini sommet u yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn ye ayiwa bon transition de bɛ an bɛɛ fɛ yen nɔ an bɛna se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo di ka bɔ nin transition in kɔnɔna la Yusu Miɲanba olu ka nin ɲɔgɔn ye bali e bɛ se ka se ka mun de faamuya o la. Cam ne ye min faamuya ne bɛ kan min o ye Burkina ta ye ne ye min faamuya ni Mali kun tɛ yen ni La Guinée kun tɛ yen Burkina coup d'état min kɛra a kun tɛ ɲɛnabɔ parce que n'i y'a ta 2015 ra dɔw wulila ka coup d'état kɛ Burkina Jɛnjere anw bɔra k'u gɛn coup d'état ma ɲɛnabɔ an kun ye président sugandi Blaise kɔfɛ k'o sigi Jɛnjere ni a ka cɛdenw wulila ka n'a minɛ ko coup d'état anw bɔra ka o coup d'état bɔsi o ra ka segin k'o président kelen bila ka taa n'a sira ye fo rock nana pouvoir ta bon mun b'a kɛ sisan ninunugu nana mɔgɔ t'o lɔn anw si kun t'u lɔn u ma deli ka cɛfarinya ko kɛ i n'a fɔ u bɛ Sumaworo Wagenu kuma fɔ yan cogo min na ɲan'u yɛrɛ ka na pouvoir ra mɔgɔ si kun t'o dɔn mɔgɔ si kun t'a lɔn Damiba ma cɛfarinya ko foyi lu kɛ min tora mɔgɔw hakilina ra mais n'a ta bɛɛ anw tugura kɔ mun kama an tugura kɔ parce que anw y'a bila an kunna ko min bɛ kan ka kɛ Mali la nin ale ni Guinée nin ninnu bɛ na u bɛ n'olu ɲɔgɔnw kɛ hali fɛn fɛn bɔra k'o tɛ sɔn coup d'état ra anw yɛrɛ y'u kɛlɛ u sɔgɔra ka don a kuma ma taa yɔrɔ si a sigira bon mun kama minnu b'a kɛ sisan i ka ɲininkali minnu b'a kɛ u saba u tɛ se ka lajɛ ɲɔgɔn kan u tɛ se ka lajɛ ɲɔgɔn kan k'u ka sommet kɛ komi i n'a fɔ CEDEAO ɲɔgɔn fanga tɛ a ma ni jamana taabolo filɛ ya aucune loi sariya foyi tɛ min bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛna k'a tɛ se ka relation dɔ développer ni jamana dɔ wɛrɛ jamana min ka di diɲɛ na i bɛ se ka taa relation développer n'a ye donc mun kama o saba ta kɛra i bɛ taa sɔrɔ ɲani Damiba olu ka coup d'état in kɛ bɛnkan dɔ tun fɔra o ni ɲɔgɔn cɛ mais jamanadenw t'u o si kalama fanga bɛ ta ni kan o le ye mais fanga bɛ ta ni kan min ye o y'anw bɛɛ hakilina feere o kan k'an kun t'a lɔn i bɛ taa sɔrɔ sisan olu ni mɔgɔ minnu bɛnna ka fanga in ta nin olu yɛrɛ ni Mali sira kelen tɛ wolo b'a yira bi bi in na min kan ka kɛ parce que ni Mali ni Guinée relation filɛ bi bi in na n bɛ se k'a fɔ ko a sira ka ɲi ka taa fan min fɛ Mali bɛ CEDEAO bɛ Mali sanctionner tuma min na La Guinée i nɔti bɔ k'a fɔ k'olu da taara donc i b'a ye sisan est-ce que Burkina o kɛra u ma kɛ Damiba nana anw k'a ka premier geste kun ka kɛ min ye i bɛ déclaration kɛ k'a fɔ sira yɛrɛra Mali ni Burkina cɛ parce que jusqu'à officiellement hali bi a datugu don donc ninnu bɛɛ nana anw ye jate kɛ k'a filɛ an bɛna taa min faamuya ra i bɛ taa sɔrɔ hali coup d'état bɛ kɛ Burkina tuma min na Faransi yɛrɛ da b'a ra Faransi y'a ɲatigɛ o kuma bɛ fɔ a daliliw bɛ yen quoi Faransi bolo b'a kɔrɔ Faransi y'a ɲatigɛ parce que coup d'état fɔlɔ kun bɛ daminɛ na olu kɔni olu ye cɛfarinw ye olu k'u b'o ta kɛ Faransi information ta o renseignement ta k'a di Rock ma o ye recoupement d'information kɛ k'o di Rock ma Rock y'a minɛ a y'olu minɛ k'o datugu u nana tila k'a sigi ka miiri ka filɛ Rock ka fanga bɛ yɔrɔ min jamanadenw t'a fɛ tugun an b'a kɛ cogo jumɛn sisan an ti mɔgɔ yaara depuis sisan
sinon dɔ kana na bɔ an kɔfɛ t'u ka baara an na parce que u bɛ siran min ye mɔgɔ ka na jamana kan o ma sigi ni mɔgɔ min ye wala komi Asimi ta bɛ cogo min na donc a ko kɛra to u yɛrɛw ka mɔgɔ sugandi k'o bila anw ka hakilinata y'olu yira an na quoi voilà et puis ni mɔgɔw lamɛn fana minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ k'o kɛra cogo min na i bɛ k'o taabolo filɛ i b'a faamuya ten quoi olu b'a kɛ o tɛ se ka lajɛ ɲɔgɔn kan bi bi in na sinon hɛrɛ gɛrɛ t'anw fɛ o kɔ et puis n'i y'a ta k'a filɛ i ka ɲininkali nin ka di wolo min kuma samana kan parce que fo mɔgɔw k'o faamuya bi bi in na anw ka kɛlɛ lo anw jeunes n'a fɔra mɔgɔw ɲɛna an bɛ labɛn kɛ le Burkina Mali Sénégal k'o sabati parce que a bɛ san 5 san 10 bɔ bi bi in na jamana ɲɛmaaw ti an ka jamana taasira a ti bɔra jamana ɲɛmaaw na a bɛ bɔ jamanadenw la maliyɛnw wulila a yɔrɔ la u kun bɛ min fɛ mobilisation cayara ka cayara Asimi obligera ka taama jamanaden ka sira kan donc bi bi in na c'est le peuple qui est en train de tracer la voie u ka to hukumu kɔnɔna na n b'a fɔ sisan la Guinée Burkina peuple ka don ɲɔgɔn kɔnɔ an ka don ɲɔgɔn na mun kama parce que n'an donna ɲɔgɔn na Burkina lamɛri tɛ yen Mali lamɛri tɛ yen mais lamɛri bɛ Guinée Guinée bɛ kɛ an ka échange kɛyɔrɔw ye k'a ta Burkina fo ka taa walayi très bien a fɔ cogo min na jɔn l'homme n'a willa k'a lɔn ko ale ti jɔn ye s'il prend conscience de sa force ale le bɛ kɛ maître ye quoi jɔn ninnu bɛ sɔgɔ n'anw farala ɲɔgɔn kan k'a ta jamanadugu Côte d'Ivoire Sénégal ninnu u bɛɛ bɛ sɔgɔ ka n'an daari ninnu saba ka cadre dɔ créer dɔrɔn sa u ka cadre dɔ créer i y'a fɔ non aligné ninnu tuma ninnu Modibo tuma ninnu na ni Kwame Nkrumah ninnu kun ye organisation mun kɔ u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ ninnu bɛ na k'u daari. mais an filɛ don min na i ko bi Mali filɛ ka nin sira min ta par exemple i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na k'a fɔ Asimi ninnu bɛ sira min ka tan cogo la est ce que n'u tora nin ka tan cogo la ka sɔrɔ u ma dɛmɛ sɔrɔ jamana yɛrɛw la farafinna jamana yɛrɛw la minnu fana bɛ k'a ɲini k'u yɛrɛ bɔ Faransi bolo est ce que u fana se ka sama ka se fo a dan na parce que an kana ɲinɛ k'a fɔ ko an ka perte de l'indépendance olu fana tun y'a se ka nin sira in ta mais i b'a ye k'a fɔ ko janfamisɛnnin dɔ fana bɔra olu fana tɔɲɔgɔn dɔw la ka kɛ ni olu fana ka intérêt Faransi bolo est ce que Mali ta la n'an m'an cogo la an tɛna se ka bin o fana dingɛ kɔnɔna la wa. ne bɛ fɛ ka min fɔ sisan ni ne sigira ka Mali situation analyser k'a filɛ mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ o de b'a lɔn sira degun min b'u kan olu le b'a lɔn olu bɛ se ka dɔ fɔ a la n'a ye dɔ fɔ a la voilà comme si nous avons un adversaire en commun oui Afrique farafinna woro oui jamanaw yɛrɛ bɛɛ nous avons un adversaire en commun o ye Faransi parce que an bɛɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko Faransi de ye an ka gɛlɛyaw bɛɛ ye Faransi de sen bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ sigili la Faransi de sen bɛ an ka ressources pileli la Faransi de sigilen bɛ instabilité kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la donc bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko Faransi de bɛ an ka gɛlɛyaw kɔfɛ est ce que n'a ma ɲɛ a kɛlɛ bɛ sen na est ce que c'est pas le bon moment farafinna jamanaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka se ka an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ wa est ce que jamana kelen bɛna se k'a ta sɔrɔ k'a sɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma don a dansi la wa. parce que ni kuma nin fɔ cogo min na degun min bɛ Mali kɔnɔ maliyɛnw de b'a lɔn nin sira nin ka degun min bɛ olu de b'a lɔn anw min ti Mali kɔnɔ nin bi bi in na anw ɲɛ ti jamana gɛrɛra jamana farafinnadenw yɛrɛ jamana min ka d'o ye ka se Mali ma o tɛ yen Mali bɛ min na nin anw bɛ lale fo an bɛ ɲangoya an b'a siko kɛ lɔɲuman lo an bɛna Mali sira ɲɔgɔn sɔrɔ k'a taama kɛ mais i ye min fɔ tiɲɛ lo ne fɛ baara kan ka kɛ ka t'o yɔrɔ fɛ mais fo dɔ lo k'a bila ɲɛfɛ maliyɛnw y'a daminɛ ni parce que depuis indépendance o ninnu solution tentera ka dɛsɛ Sankara ninnu y'a kɛ ka dɛsɛ o bɛ taa ka kuma a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan a ti sɔrɔ donc fo mɔgɔ kelen n'o k'a kun bɔ k'a daminɛ ba maliyɛnw y'a daminɛ i y'a dɔn Sénégal peuple dɔw taamana ka na Mali la Guinée dɔw bɛ sira kan o bɛ kan ka na Burkina anw tɛna taa an tɛ fɛ ka taama fo ni mɔgɔ wɛrɛw bɔra an kɔfɛ ka na kɛ anw bɛ fɛ ka min kɛ an bɛna taama ka na lɔ frontière la Maliyɛn dɔw fana bɛ yen an b'u encourager taama ka na lɔ frontière la c'est à dire qu'an bɛ frontière ninnu supprimer officiellement anw ni ɲɔgɔn cɛ anw o kɔni an b'o hakilina labɛnna komi k'a fɔ cogo min na fanga le peuple ka don ɲɔgɔn na a bɛna ɲɛnabɔ sinon ni Mali kelen tora la ten tiɲɛ yɛrɛ la a degun bɛ se ka don maliyɛndenw kun c'est à cause de ça an bɛ se ka mɔgɔ faamuya ni anw b'a fɔ ko Mali ɲɔgɔn tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ maliyɛn dɔw yɛrɛ le bɔ k'a fɔ an ɲɛna cɛ aw m'a faamuya dɛ
Sigue b'anw kan bon anw ti Mali kɔnɔ an ti se k'o seereya ta quoi on comprend tout le monde. Il n'a pas ka taama kana frontière la frontière in bɔ ani ɲɔgɔn cɛ population k'o kɛ est-ce que c'est pas le bon moment aussi intégration min bɛ ka ɲini parce que n'i y'a ye reproche bɛ ka kɛ CEDEAO la a bɛ ka kɛ UEMOA ninnu na a bɛ ka kɛ jɛkuluba ninnu na hali Union africaine ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko o jɛkulu caman bɛ yen nɔ généralement mɔgɔw b'a ye k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de lafasa mais u hakili tɛ jamana kɔnɔdenw na est-ce que nin fana tɛ se ka kɛ waati min na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ parce que an hakili b'a la k'a fɔ ko Mali la embargo binnen Mali la fɛn min ye Burkina population ye Abidjan population Côte d'Ivoire population Sénégal ta ka taa se farafinna jamana caman ma les peuples ont été solidaires avec le Mali ni kɛlɛ in kɔnɔna la est-ce que de façon indirecte est-ce que intégration in tɛ ka dilan a yɛrɛ ma wa? Mais oui, parce que am se k'a fɔ blocage min na sisan blocage bi jamana ɲɛmaaw la o le Mali a montré ses intentions parce que quand tu regardes ni Mali ka constitution filɛ le panafricanisme là est constitutionnel. Le Mali est prêt à renoncer à sa souveraineté nationale pour aller à l'Union. Et ça, c'est constitutionnel. Où il y a mais blocage, bi jamana do damano. Donc, comment on y a niveau là, un cas ko keleke, k'a kɛ a sira bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka nin ko nin bɔ parce que bɛɛ ni hakilima kɔni farafinna hakilimaw intellectuel mun kɔni bɛ yen parce que a catégorie fila bɛ yen intellectuel dɔw bɛ yen olu ka kalan danna min ma u bɛ taa kalan kɛ n'o y'a faamuya u bɛ tila ka bere ta ka n'o yɛrɛ ka population gosi n'o ye voilà mais dɔw bɛ yen olu bɛ kalan kɛ ka sira olu yira olu ye kalan intellectuel ɲɛnama olu ka analyse ko farafinna tɛ se ka bɔ tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan. An bɛ fara ɲɔgɔn kan le hali n'a bɛ kɛ état fédéral ye o sira lo mais n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ minnu donna liti la kura ye peut-être denmisɛn minnu wulila an kɔfɛ nin olu a bɛ se ka digi o la mais anw bɛ yɔrɔ min na ne bɛ liti kɔnɔ a bɛ taara san 20 na sisan ne b'a lɔn an bɔra niveau min na donc ne fɛ hali bi a bɛ sira ɲɛnama kan parce que n'i y'a ta ka taa Thomas Sankara n'u ka tuma na k'a filɛ i bɛ taa sɔrɔ Thomas Sankara n'u kun y'a faamuya mais u ka jamanadenw kun m'a faamuya donc et voilà, voilà. Et pourtant, avantage mi bibina, nyama ya famu mal là, jamanadou ya famia. Donc ça crée une institution panafricaine. Le Mali est devenu une école panafricaine, une institution panafricaine. Voilà pourquoi on tira kalo sabake nanti na mal là. Et puis bon, morobuna, oba yara ka famia, révolution beti, ibina, il do famia, il faut essayer kata appliquer fait. Don effet, amesra nyanama kan quoi, bika gelamboro, mais moi je pense que ça va arriver. Oui. Bon, mais ça, on vient do deuxième volet qu'on a là, français, parce qu'il y a même une cour il est question de la France, il est question de l'occupation militaire par la France de certains pays. Du Sahel, on va dire ça comme ça. Il va y avoir Mali beka France bien. Il va y avoir ala te amamle kosobe menaka basi France yo au CD Mali. Il n'a pas à gauche bateau, il n'a pas à tomber tout bateau mina. Obeka yambla. Mais où il y a beaucoup de tout cas force réarticuler Niger qu'on a là. Est-ce que ni Mali France bora armée bora Mali kata Niger? Est-ce que amsika boka bora Mali la pewa? Est-ce que amsika boka bora Sahel la pewa? Est-ce que amsika boka accès bora déstabilisation mais nous on reproche quoi? Est-ce que amsika boka accès bora là? Cham i ga ɲininkali ka di parce que Faransi bɛ bɔ Mali la yan don min na a ma bɔ hɛrɛ la Faransi bɔra kɛlɛkan o kan donc a bɛ taa sigi Niger o ti hɛrɛ farafin Niger ma o ti hɛrɛ Mali yɛrɛ ma pourquoi parce que o bɛ taa sigi Niger o tɛna terroriste kɛlɛ dɛ o bɛ taa position dɔ ta ka Mali yɛrɛ kɛlɛ fana parce que ni Mali réussira a bɛ komi sisan i mɔgɔ ta baara la a y'i ka baara kɛ san 8 a ma foyi ɲɛ i y'a bila ka mɔgɔ wɛrɛ wele est-ce que o mɔgɔ wɛrɛ nana a ka baara kɛ a ka ɲɛ i mi gɛn o ka hɛrɛ baara donc Faransi bɛ se k'a tiɲɛ cogo o cogo u bɛna olu kɛ k'a tiɲɛ donc anw fɛ yɛrɛ Burkina fana a kuma wulila ninnu nana kura ye barika ni conférence kɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ yen ni Burkina olu wele o bɛ na anw ko n'u y'o wele o fana bɛ taa bon n'u o ye Burkina pan o bɛ taa sigi Niger o kɔrɔ tɛ k'o tɛ don Burkina dɛ hali sini barika bɛna don Burkina base de t'u fɛ i n'a fɔ Mali la cogo min na Niger base de tɛ yen mais o bɛ na o tuma caman ka autorité o b'u wele ka na donc ka taa sisan an k'u ka taale quoi i y'a dɔn sisan olu na Abdoulaye Diop
ONU na ay kuma fo cogo min na ni kuma diyara anw ye parce que kuma a ti tɛmɛ nin kan u sɔgɔra a y'o gɛn u y'a signé o ko bon an taara u commencera u bɛ taara aw nana taa dugu kɔfɛ ONU na sous le couvert des MINUSMA ko a bɛ na appui aérien dɔrɔn na an tɛna kɛ terrain kan an bɛ na appui aérien dɔrɔn tɛ u k'o n'a ta bɛ an t'a si fɛ a ye taa an yafara u ma voilà u ka taa anw yɛrɛ fana Burkina a b'o sira o kan ni jamana bon minnu bɛ yen san o ma kalo 6 kɛ ban an b'u to yen kalo 6 nin ka ban ni décision taara n'a ko a ka choisir o fila ni ɲɔgɔn cɛ ni aw ko Faransi an ni Faransi tugu ɲɔgɔn ka taa n'a ko anw parce que a ko sera o yɔrɔ la bi bi in na ne mɔgɔ min k'i Faransi k'a yɛrɛ fɛ o kɔrɔ k'i ti jamanadenw k'a yɛrɛ fɛ donc Niger président ni sisan an ka Burkina ta ɲɛnabɔ parce que Niger président mu cogo min na baaraw daminɛna m'a dɔn n'a ye semaine passée Kémi Séba kun bɛ Niger u y'u interdit a bɛ daminɛ ten nɔ sɛn wɛrɛ an tila ka dɔ wɛrɛ organiser Mali leaderw ni association an m'olu lajɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Niger tugun parce que a bɛ daminɛ ten an y'a faamuya ko jamana ko tɛ o y'an tilan ka bɔ ɲɔgɔn na sinon anw le dɔgɔnin kɔrɔ ye tubabuw de y'an tilan ka bɔ ɲɔgɔn na ni ne ko n kuma Mali ko la a b'a fɔ Burkina b'i da bɔ a la yarɔ donc o y'olu kɛ sisan k'an fɛngɛ sisan an y'a faamuya farafindenw ka hɛrɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nationalité ko t'a la Niger on va s'occuper du cas Niger parce que c'est pas quelque chose de bien mɔgɔ n'i ko ne jugu n'i ko i bɛ nin tigi fɛ i b'a tigi jugu fɛ Chentara, comme Niger et France choisi. De toute façon, le président, le ministre des Affaires étrangères, ou Yutabeke Mali autorité neni. Parce que ni moro, nyamoro jamana ni nyamoro neni. Akara comme yo jamana don lo neni. Voilà. Donc, ni ba irako problème ti Mali, Burkina ani Niger peuple ou tche. Problème peuple ani Bazoum, président de Bazoum. Voilà, on m'a profité n'a qu'à antenne qu'à foyer n'a qu'à presser. Avant n'a on te presse au. On va laber. Au cas peuple à nous connexion là, on est leader ou. Amène à laber, amène à ça fait. Mais France veut qu'à gain. Mali veut qu'à il se met sur la voilà ça c'est qu'à terminer qu'à boire gain qu'on a là. Est-ce que au cas gain de la population faire qu'à mandater là qu'à pour qu'on a un France qui est fanga nous rappelle la Russie ou. Bon, aucune mentalité ne be. Mogo bora, mogo marcher un drapeau. Mali a quelque chose nan. Habite Burkina, mogo bibi na mogo biboni Russie drapeau ye. Ala ere manifestation que si ça conseil na Kémi nous nanani. Russie drapeau kombe. Bon kato sera fait fana fa ka fo mogo ka famia. An wole si ça ni bois Russie drapeau ye. Ka hira chogo dora. Abke comme i nana i ere ka drapeau ko. Ce qui est important pour nous, c'est que à la Russie, na l'homme contrat mudo a on Russie tché abu fo jamana don beka long parce que quand me tara chogom na e ba long farafina ere demain mo be France demain casser farafin don ere ma les meilleurs défenseurs de la France al France don ere tissé France demain na casser farafina mo dom catégorie population donc argument kele mu bu fait 600 on ako France kata a fait France kata aptla kata ere do Rusika joyara non c'est pas vrai la chose c'est pas comme ça mettre il fallait côté en le 600 dien kono jamana fo ilité mita ka défense sous-traitée au jamana te dien al États-Unis première puissance militaire en termes de renseignement au bout du baraken Poutine France au Poutine qu'elle a en yakoro mais il y a combien de régimes français ils ont donné des reconnaissances ni Poutine ni prime ou dira ma France ni a borana elomna donc ni be jouer le quoi ka irana kono e na la chamanga chenre fosa mogo mo ban kelela no izin oti marfa buboro izin tife marfa buboro donc au ko anga na traiter mo changa lona yore donc anga dakun lota katalon nous nya fait marfa non soyons objectifs et c'est ce que le Mali a commencé Allah mana lono dan amba mais Maliens menen do san a non fana biye kele damene tene nous yere na kele ka kele faut qu'on a des sans quand le Mali va devenir une force militaire obuna oye côté ko kunshi yorogere sinon an be balon kele ni kele mu loba kuma on a be na follow na l'or le diamant les richesses là
vous faites qu'aux zones où le code quelle est basé nos locaux. Non, ni analyse qui est direct. Voilà, donc Rishikana, ce qui est important, c'est le contrat qui va nous lier à la Russie. Et je pense que l'autre jour, Abdoulaye Diop, ils ont signé un contrat et je l'ai vu dans les médias, ils étaient en train d'expliquer c'est démocratique, ça à la portée de tous les Maliens. Moi, je préfère que les intellectuels qui disent ça, s'asseyent, analysent ces contrats-là et viennent, parce qu'ils aiment leur pays, ils viennent dire voilà, telle partie du contrat là n'est pas bon pour nous, pourquoi, mais car ni Rishitara, ni Français Rishikana, Joya Dam, comment vous fournissez Français au Sana Russien, Berboulon, Français d'inflété à Wuritokura, na Wuritor, ou va y a Rissi, les Soubaya, Fang, Dorotmano, fait qu'il jatige. Voilà, au loup, la lèvre fantôme, c'est la Russie. Mais ni Français, à Kafka, les Russie, main. Et Malien, et Burkinabé, et Niger, et Kamoubou, parce que Rissima est colonisé, Rissima est en Bemo Sirini Djouroué, Rissima n'a Jamana mené, Djagoya menena, car n'a politiquement, économiquement, la Russie n'est pas venue gérer nos États et nos économies sous le couvert de l'agression coloniale. Donc, Mouba, qu'est-ce que ça en Russie? Ou Makoka, on a quoi? Donc, voilà. Voilà, donc, au 14 Sababura, Nango, Franciscata, Rishikana, c'est juste pour que on sous-traite comme tout le monde avec des partenaires sérieux. On est dans un monde ouvert, aucun pays ne peut se fermer sur lui-même, sinon il meurt. Donc, on veut traiter avec des partenaires plus sérieux, plus responsables, plus soucieux de la dignité humaine. Abiyo, now il reste sigrati, na mettre flera. Bibi na, parce que décision bête ta conseil de sécurité de l'ONU na, na me position flera, position mimimanana. Tu vois comment la Russie s'aligne derrière le Mali, faut un rêve cigare au Malia. Mais c'est ça les relations internationales. Ou mana décision moutako ba Russie ou bokalo, la Chine ou bokalo. Ça, on appelle ça une diplomatie forte et gagnante. Et ça, c'est à saluer, c'est comme ça. C'est les relations. Au Canada, Mali, on le Cadi ici, au Chine. Au Fanabna, au Canada, l'obé. En Fana, Canada, on appelle ça amitié, tout simplement. Voilà, c'est tout. Donc, d'après Nyama Katarom Nassisa, bon, malon, ne ballon, malien chama ban wéré, au ba onyinga, Burkina Faso ere chogodi an kuma min ko na simita yon loke, mo ere ko tayro choga comme si na Burkina officiel mo be o la yon ko na yele maka Mali kele. Ni ala e anga nyamoro nugu nanige. No yo décision ta. Now you osra yora. Soyez rassurés, au konga tama souka. Burkina Faso Kanaya. Sinon, ça c'est important à le dire. À Kalon Fanako Barab Kera, Moro va en Wereko Kopa Ber, tu fouilles Rama Foyene, Kalo Woroli. Même si on regarde pour le Mali ici, il y a eu 2 étapes. Nous sommes nous aussi à la première étape, nous sommes en train de recoller les informations. Lolona nana lonko anga jamana abtara borum kan a here fuiti ça parce que amo yo amo autorité nous comment on fait au fond abo do fo aucun nous kan suspendu si amina non a oppressé nous sinon beba kalama lutika ngata ma oppressé la ai jo anga kodo nyana bo amo jolora na nana tien ni simable ni sumable nya abla flabrurale na nana chambo long et puis nous aurons les moyens de réorganiser les conditions de la lutte. Aéretike Kalokoe en une journée, ama insurrection yoroye, ubita, am choga du konafla, ni jamana do hinem jamana nyamoro monano nana, amo blanga jamana yafe, am tanikoye. Donc folie, olebe, je salue la jeunesse, vaillante jeunesse malienne, tout le peuple, le grand peuple malien, et aussi leur dire que c'est le bon combat comme ça, s'ils trahissent chacun à son niveau, qui aurait trahi cette lui a trahi toute l'Afrique. Voilà, donc on est ensemble, on reste toujours disponible, on viendra toujours au Mali prendre des leçons, comme depuis les temps des Sundiata. On viendra toujours prendre des leçons et puis essayer de les appliquer chez nous. Mais ce qui est vrai, c'est qu'on est le même peuple et un peuple.
Voilà, merci Cham. An bɛ yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la. Oui. Ayiwa nin bɛ danse kɛ an ka bi babu la nka sani an ka kuncɛ n bɛ fɛ ka dakuruɲɛ fila min fara kan o de ye k'a fɔ ko Faransi ka taa Rusikan na nin bɛɛ la anw ka gagné walima an ka perdu o bɛɛ bɛ dépend an ka taabolo kura la il faut à un moment donné que an ka jamana ninnu farafinna jamana ninnu minnu yɛrɛ b'a ye k'a fɔ k'u bɛ jɔnya kɔnɔna la u ka fɛn bɛɛ bɛ ka ta u yɛrɛ ɲɛna hali u ka kalata ɲuman u tɛ se k'a kɛ ni jamana wɛrɛw da ma don a la il est grand temps que décision minnu bɛ ta a décision a ka ta ka jamana ani jamanakɔnɔdenw k'olu ka intérêt bɛɛ lajɛlen bila a sanfɛla la a ɲali ko tɛ a tiɲɛni ko tɛ nka min bɛ kɛ nafa ye an ka jamana ma olu de kan ka ta parce qu'il y a des décisions qui sont vraiment difficiles a dɔw bɛ ta a natɔ i b'a natɔ i bolo k'a fɔ ko bɔnɛba don jamana ma mais i b'a k'a fɔ ko a kɔ ye hɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamanaw farafinna jamanaw an bɛ ka a ɲini k'an yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya minnu kɔnɔna la ala ka o décision fɔsɔn k'u ɲɛsin an ma décision minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ malo ni lajaba kɔnɔna la k'an ka jamana bɔ tout simplement jɔnya juru kɔnɔna la